Bi su kolen na ne bɛ taa min? Ne ka sira t'a la. N ka sira t'a la. Ci kun fɛ yɔrɔ o ye diyagoya ye. Bɔ i ka taa ka bɔ nin ɲɛna la bɔ. N'u yafama t'a la. Yafama t'a la ninnu bɛ tɔɔrɔ min kɛ Ala de b'a dɔn. Kabini u bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ u bɛ an bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ da u kan. Dɔw bɛ baara daminɛ depuis sɔgɔma 4 heures ni n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi. U ti da joona zora b'u sɔrɔ o ɲɛna. E yɛrɛ tun b'a kɔrɔ tɔɔrɔ da dennin kan. Wuli ka bɔ n'i m'a ka wari sɔrɔ kɛnɛ se yan wuli ka bɔ. Wuli ka bɔ. Home New Fashion, la marque des grands. Siège Niamakoro, non loin de Assakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusen Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Bois. Allô? An ce Bois. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Baasi foyi t'u la. Nse. Aw yɛrɛ dun? Kari baasi tɛ yen nɔ. Nse. Han? K'u gɛn cogo di? Kalo sara. Awɔ. Awɔ, n y'a mɛn. Ni n ka patɔrɔn nana kɛ, n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. N'Ala ni kira sɔnna ma, n bɛ wari ci. Awɔ. O ma ɲi nɔ dɛ. N'a fɔra ne ka ekɔli ka bila tantɔ, olu fana ta ko bɛ ka kɛ tantɔ. Ayi, i ye pewu. Bɔn, n b'a ci. Awɔ. K'an bɛn o la. I ye n ka foli fɔ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ye. Awɔ. K'an bɛn. Ne bɛna nin fɔ patɔrɔni ɲɛna cogo di? Tan dun ka ko ka gɛlɛn. Han? N'i y'i ɲuman fɔ a ɲɛna, a b'a kɛ juguman y'i bolo. A kɔni bɛna kɛ cogo cogo n'a nana ne b'a fɔ a ɲɛna. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna. Tanji. Nse, sisan ça va? Ça va. Tan, e ka fininɔgɔ dɔw tɛ bɔ wa? Ee, depuis quand e bɛ ne ɲininka fininɔgɔ ko la? Mun de bɛ fininɔgɔ d'i ma? Awɔ, komi ne bɛ ka n ta dɔw de ko, n ko n bɛ ɲininka n'a sɔrɔ fininɔgɔ dɔ bɛ kɛrɛfɛ. Fininɔgɔ foyi tɛ ne bolo. Tan, ne kun mago bɛ tuguni. O ka di. Ne fa de ye weleli kɛ ka bɔ an ka dugu la. Ko ne dɔgɔnin fila minnu bɛ yen k'u gɛnna ko kalo sara. N ko n'i nana n ko n b'a ɲɛf'i ɲɛna. N ka kalo sara ninnu b'u diyan nɔ wala n b'a ci ka taa so pour que n dɔgɔninw bɛ se ka taa ekɔli la cogo min na. Sitan, e bolo ko wariko y'o fɛn de ye sisan. N'i y'a fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn ko k'a bɔ k'a d'i ma. Wari tɛ sɔn o ma dɛ. Bangi tɛ ne bolo yan, n tɛ baara kɛ bangi la. Wa kɛsu tɛ n bolo yan fɛnɛ. Dɔrɔmɛ kelen o tɛ ne bolo so in kɔnɔ yan. Tani ni wari dun ma ci ne dɔgɔninw bɛna gɛn ka bɔ ekɔli la de. E dɔgɔninw ka gɛnni min bɛ ne ɲɛsira la. Ne dɔgɔninw gɛnna o bɛ ne ɲɛsira la de. Ne ka mun b'o la? Sita, tere juguya kasi tɛ kɛ n ka so kɔnɔ dɛ. I y'a mɛn wa? Taa tere juguya kasi kɛ kɛnɛma. Ne ka sira b'e dɔgɔninw ka ekɔli ko la. Hali ni dɔgɔninw ma kalan kɛ ne ka mun b'o la? Kana kaliw si yɛrɛ kɔnɔ. Mɔgɔ ka sinabu perturber ɲɛ. A kɛra cogo di Fati? Tana ni ce. A b'an ci. E mun kasi la? Ko ne fa de ye weleli kɛ. Kasi dabila sa i k'a ɲɛfɔ n ye. Musokɔrɔba de bɛ kasi la k'i fa ye weleli kɛ. Ko mun bɛ yen? Ne fa de ye weleli kɛ ka bɔ an ka dugu la. Ko ne dɔgɔninw gɛnna ka bɔ ekɔli la. Ko ka wari ci ka taa. Ne taara a ɲɛfɔ Tani ɲɛna. Tani ko wari fosi t'ale bolo. Wari t'a bolo cogo di? E ka sara wari kɔtɛ yan. Mun de y'a bɛɛ d'a ma? Ko wari t'ale bolo. Ko wari t'a bolo cogo di? Kasi dabila sa. Ne ye wari foyi e ka sara wari foyi tɛ ne na, ne y'a bɛɛ d'ale ma. N y'a k'a mara ɲɛ ye. Wari t'ale bolo o bɛ kɛ cogo di? A to ten a bɛ ɲɛnabɔ. I y'a faamu wa? I da de a bɛ ɲɛnabɔ sisan. O bɛ kɛ cogo di? Ba de b'a la, n ye wari d'a ma. Fati, ça va? Oui, ça va. Hey, Fati. Denni ka wariko bɛ cogo di? Den jɔn? I ka baarakɛla kɛ. Sitan. Sitan nana fɔ ne ɲɛna ko wari. Wari yɛrɛ b'a dɔn wari tɛ sɔn olu ma sisan. Ayi, an ma ɲɔgɔn faamu. Sitan ka saraw, je pense que ne y'a bɛɛ d'i ma. I k'a mara ye. Oui, e y'a di ne ma. Mais i b'a dɔn ci dɔ de donna a kɔrɔ. 30,000 ani 4,000 n y'a bɛɛ d'i ma. A kan ka bɛn o de ma. A maralen kan ka k'i bolo so kɔnɔ. Walayi papa, a tun bɛ ne bolo koyi. Mais i b'a dɔn ni wari bilalen to di bolo kɔrɔ, mɔgɔ bɛ na ka n'u ka problème f'i ɲɛna. Et puis ne dɔgɔnin ye, ale tun bɛ a ka papier ko dɔ la, ale bɛ fɛ ka don entreprise dɔw kow la. O course n'o fɛn tagama ninnu. E bɛ se ka wari ta cogo di k'a di dɔgɔnin ma? Bi ne t'a dɔn k'a fɔ ko Sitan mago bɛna jɔ a ka wari la sisan. Foyi t'i dɔgɔnin ka problème na. He, n bɛna min f'i ye. Wari don i k'a ka wari ta ka d'a ma sisan depuis ɲɛ b'i la. E mago tɛ ne dɔgɔninw ka ekɔli ko la. I dɔgɔnin ka a ba bɛ k'a den ɲɛ sira la. Wari min dennin ka wari a ye ka baara de kɛ ka a yɛrɛ sɛgɛn ka wɔsi kɛ ka bɔ fo ka dugu la ka na. Ka na e ka so jɔsi ka i k'i sago k'a la. Sara wari min taara ka d'a ma o kalifalen e la e b'o ta k'o di k'i dɔgɔnin. Ne mago foyi tɛ dɔgɔnin na. N bɛ min nɔfɛ i bolo a ka wari ta ka d'a ma a mago bɛ a ka wari la sisan sisan. A ka wari ta ka d'a ma. Bi wari dun tɛ ne bolo so in kɔnɔ. Wari tɛ bolo. Bɔ i ka taa wari ɲini. Bi Ala kama sa. Bɔ i ka taa ka wari ɲini n'a ka wari ma na. So t'i bolo yan cɛ t'i bolo yan. Taa ka wari ɲini ka d'a ma ni wari t'i bolo i tɛ si yan su. An tilala wa? Ne tilala walahi. N tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ o de ye nin ye. Dennin n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na komi misikina de don. Ala y'a kalifa don anw de la a bɔra ka na baara ɲini Bamakɔ a ye baara sɔrɔ yan ninnu ka baara kɛ wari man ka kɛ foyi ye. N t'a dɔn a b'aw kulonkɛ mɔgɔw la cogo min na kuwa nin y'aw Bamakɔ musow bɛɛ ka baara de ye. Baarakɛla ninnu ta waati mana se u tɛ kɔrɔkɔrɔ ma ko k'o wari nɔfɛ. Ne tilala taa ka wari ta i k'a d'a ma. Taa i ka taa wari he point final taa i ka taa wari ɲini i ka n'a d'a ma. Taa ka wari ɲini k'a d'a ma. Bi su kolen na ne bɛ taa min? Ne ka sira t'a la. N ka sira t'a la. Ci kun fɛ yɔrɔ o ye diyagoya ye. Bɔ i ka taa ka wari ɲini ka na bɔ. Ninnu yafa ma t'a la. Yafa ma t'a la ninnu bɛ tɔɔrɔ min kɛ Ala de b'a dɔn. Kabini u bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ u bɛ an bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ da u kan. Dɔw bɛ baara daminɛ depuis sɔgɔma 4 heures ni n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na kuwa u tɛ da joona zora b'u sɔrɔ u ɲɛna. E yɛrɛ tun ma kɔrɔkɔ tɔɔrɔ da dennin kan. Wuli ka bɔ n'i m'a ka wari sɔrɔ i kana se yan wuli ka bɔ. Wuli ka bɔ. Ale n'a ka wari ma se i kana se yan. E bɛ sira la ɲɛ k'a fili. N'a ka wari ma sɔrɔ i kana se yan. Ni kɔlɔlɔ yan baarakɛla ninnu bɛ kɔlɔlɔ sɛnɛ kɛ. Bamakɔ musow b'u ka wariko kɛ cogo dɔ la quoi. Jadi ninnu ta waati sera u tɛ kɔlɔlɔ tɔɔrɔ k'u ka wari nɔfɛ. Sitan. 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 Kana sa. I sigi. I dɔgɔnin ka ekɔli ko a bɛ taa joli la joli de don? Bɔn ko ne ma ko u fila ta faralen ɲɔgɔn kan ko 6000. 6000. Ok. N'i bɛ n ka numéro dɔn? Awɔ. Taa i ka taa retrait kɛ n b'a confirmer. I b'a kɛ 7000 ye i bɛ 7000 c'u ma n b'a confirmer. 7000? I ni ce ko i ni baraji. Ala ka caman bila an nɔ la. Amina. Taa i k'a kɛ joona i ka na i ka baara kɛ i ka baara kɛ. Awɔ. Baarakɛla ninnu tɛ kɔlɔlɔ tɔɔrɔ kɛ quoi. U bɛ na ka na u dahirimɛ ɲini de la. An b'u ta k'u ta baara la. U bɛ baara kɛ dɔw yɛrɛ dali yɛrɛ tɛ dɔw fɛ yen. N'olu y'u ka wari sɔrɔ o wari fana tali ka u ka baarakɛ wari d'u ma u k'u yɛrɛ sɔrɔ o ye maɲumanko o sɔrɔli ye baara ye. Den dɔ i bɛna dɔn n'i ma wari sɔrɔ n'i donna i ka kuma ko to. Home Fashion, la marque des grands. Siège Niamakoro, non loin de Assakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Maju Senpara. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.